ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila ngalon tɛ se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila namara si kolonba wuyo tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori o tiɲɛ wulila. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين المعصومين أيها المشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادت بشر في الله جبا وأموفوك ولما دعاك نمدلا كدل على فعلك هنا ككشنا كبركة على كجدين نوكلين لنا بلا جلنكا أنغا بواجل كنا كنو أمي بودرام بلونشي كنا باكا an karamogo ani an fa n'an ka cɛkɔrɔba Seyid Sharif Usman Madani Haidara ladalakula rajaba kalo tile 27 su n'o bi bɛn alakiraba ka sanayɛlɛ ma sanayɛlɛ min sen fɛ seli farda 5 fardayara Mamadu Mantonw kan o su bɔɲɔgɔnko mana se an karamɔgɔ Seyid Sharif Usman Madani Haidara a bi wajulu kɛnɛ belebele sigi ka kuma alakiraba ka sanayɛlɛ cogoya kan ani ko minnu kɛra a kɔnɔ ka ladilikanw di ni ka bilasiralikanw fɛnɛ di jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ɲɛmaw ni kɔmaw san 2018 ta an filɛ nin ye o kɛnɛ kan baara bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn avril kalo tile 12 ma nɛgɛ kaɲɛ 22 waati Seyid Sharif Ahmad Tijani Haidara ale ka bilasirali bannen kɔfɛ Sharif Usman Madani Haidara a yɛrɛ nana kɛnɛ sɔrɔ a ye dakuruɲa damadɔ min lase an ka jɛ k'an ɲɛma da o baaraw fɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أمي ألفو كعلى بركة كعلى ولي مندو كصلى الله كربا كان محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ka sɔli a so dungo sanimanw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan n'an bɔra ye an ka foli ɲɛsinnen bi lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma minnu y'u ka baaraw bila su in na ka na ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛba in kan ni o ye Isra'u wal Miraj kɛnɛ ye ni o bɛnna le 12 4 mois 2018 an bɛ Ala fo ka Ala barikada k'a ɲini Ala fɛ nin jama in bonya kama u bɛ hamini fɛn o fɛn ani an bɛ hamini min ye ya Rabbi Ala m'o dilala amin an bɛ min fɛ hɛrɛ la Ala m'a dira an ma amin an bɛ sira tɔɔrɔ min ye Ala ka don an n'a cɛ amin Ala de y'a ka kira sanayɛlɛ ni k'a kɔrɔta ya Rabbi Ala m'an kɔrɔta la amin Ala m'an kɔrɔta la amin n'an bɔra ye su in na silamɛya ka hakili jigin donba ye nin su in ye nin su in de la komi a b'a kalama cogo min na Alakira sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a ka sanayɛlɛ kɛra o sanayɛlɛ in ni kɔrɔ b'a la Alakira bonya de yirala n'a ye ni Alakira ye bonya min sɔrɔ kisi nɛɛma b'a ma a mandenw y'o bonya de sɔrɔ a mandenw y'o karama de sɔrɔ o bonya ani o kɔrɔta o ye Mustafa mandenw ta ye kumana min bɛ an bolo an bɛɛ ko Ala ye kira bonya anw minnu ko an bɛ kira fɛ a ka kan an ka kira bonya kira ti bonya ni sɔliya kan a ti bonya n'a tɔgɔ fɔli ye la a bi bonya
a kun bɛ mun fɛ an k'o kɛ Allahu a akbar. kun tɛ mun fɛ an ka ban o la o de ye kira bonyali ye Allahu akbar. Sigatola. Aidara. kira sallallahu alaihi wasallam a ka sanayɛlɛ la ala ye kabako caman jira a la o caman fɔra ye Sigatola. a taara Baitul Maqdis kira o kira cira nabi o nabi ɲuman cira Nam. u bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ Baitul Maqdis Allahu akbar. ala ko kira ma sallallahu alaihi wasallam ko kira tɔw ɲininka n'a sɔrɔla n ye fɛn f'u ye n ye min f'u ye ko Allahu akbar. n ye mun f'u ye ko ne kelen de ye ala ye Che. ne de ka kan ka bato Allahu akbar. ko nin de fɔra kira bɛɛ ye Sigatala. kumana n'an sigira o kɛnɛ kan su in na an bɛ kɛnɛ ba kan Sigatala. an man kan ka ɲinɛ kɛnɛ in valeur kɔ ani kɛnɛ in kɔrɔtali kɔ Sigatala. Allahu akbar. o de la kuma caman ne bɛ kuma aw fɛ ka hakili di aw ma k'aw lafaamu Che. adamadenya yɛrɛ dilalen de don Nam. ala ye adamaden ni dilan a dungɔ de kan Allahu akbar. inna nafsa la amaratun bisu kuranɛ aya don Sigatala. ala ko ni yɛrɛ de dilalen don a b'a tigi bila kojugu de la Siga. Allahu akbar. a b'a tigi bila kojugu kɛ de la Allahu akbar. kitabutigiw b'a fɔ ko wajubilatil qulubi ala karahati Nam. man sama ko ni yɛrɛ de dilalen don ka bila ni min b'a sanfɛ a t'o fɛ Siga. Allahu akbar. ni yɛrɛ dilan cogo de ye nin ye Allahu akbar. Aidara. dusukun bilala de min b'a sanfɛ a t'o fɛ Allahu akbar. mɛ a yɛrɛ bɛ fɛ ka kɛ ten a m'o sɔrɔ Ai. mun na an bɛ kɛnɛ yɛrɛ min kan nin ye n'o ye Isra wal Miraj ye kitabu dama min dilala ka nin nkalontigiya k'a fɔ ko kira ma taa yɔrɔ si Siga. Allahu akbar. yahudiyaw ta t'a la Ai. kerecɛnw ta t'a la garibu ta t'a la Allahu akbar. a bɛɛ ye minnu bɛ seli ye Allahu akbar. minnu yɛrɛ bɛ seli olu de ye kitabuw dilan ko kira ma taa yɔrɔ si ko a ka sanayɛlɛ ye nkalon don Allahu akbar. mɛ ka sɔrɔ daliba masa ko alakira ka sanayɛlɛ la Nam. a ko subhana lezi asra bi abdihi min al masjid al harami Nam. ila al masjid al aqsa allazi barakna fiha Allahu akbar. Sigatola. Allahu akbar. linuriyahu min ayatina Allahu akbar. Sigatala. ala de ko Nam. saniya bɛ ne ala ye Wala. ne ala min ye sufɛ taama kɛ ni n ka jɔnkɛ ye Nam. ka bɔ masjidul harami kɔnɔ ka taa n'a ye masjidul aqsa Allahu akbar. n'o ye Jerusalem misiri ye Che. Baitul Maqdis saniya bɛ ne ala ye ne ala min y'o kɛ Allahu akbar. n taara n'a ye mun kama Nam. tari n'an ka kabakow jira a la Che. Sigatala. tari muhamadu nane ka kabakow ye iyanan u fɔra ye n y'a mɛn ani n y'a ye kelen tɛ Ai. Bitekili. o kumana n bɛ fɛ kabako minnu fɔra Mustafa ye ne ala ka ko la n nana n'a ye de nuriyahu Allahu akbar. an bɛna jira a la a ɲɛ yɛrɛ k'a ye Siga. ni ala kumakan de ye kuranɛ kɔnɔ Che. mɛ selila caman bɛ yen minnu ye kitabu baw bɔ ko Isra wal Miraji ko nkalon yɛrɛ don Siga. Allahu akbar. ko a ma kɛ kira ko kira ma bɔ a ka so abada Allahu ko a akbar. sugora de Siga. ni nin fɔra kira yɛrɛ ma
mɔgɔw fɛ minnu b'a ka seli kɛ mɔgɔw fɛ minnu b'a ka sun kɛ mɔgɔw fɛ minnu b'a ka jaga bɔ k'a ka hiji kɛ siga t'a la Allahu Akbar ni fɛn fɔra maa wɛrɛ ma o b'e tɔɔrɔ kun ayi o t'an tɔɔrɔ nin ye selilaw kumakan de ye ko kira ma taa yɔrɔ si Allahu Akbar ko sanayɛlɛ don y'a sɔrɔ a bɛ an ba Ayisata de fɛ ko an ba Ayisata ko ale ni kira sira ko fo ka dugu jɛ ko a ma taa yɔrɔ si Allahu Akbar mais Isra wal Miraji yɛrɛ kɛra k'a sɔrɔ Ayisata yɛrɛ ma furu siga t'a la o y'a sɔrɔ a ma don hali Ala kira ka so siga manil fard manil jabbar manil muhyi manil mumit manil nasir wahid la ilaha illallah muhammad rasulullah a bɛ faamu a ye nin nkalonba ninnu lajɛ wallahi mais olu bolo nin ti foyi bɔ kira jɔyɔrɔ la siga t'o la kira sanayɛlɛnna o a ma sanayɛlɛ o n'an jɛna n'a ye ko kira don ko bɛɛ dafara siga t'o la Allahu Akbar amin mais a sanayɛlɛnna fo ka taa Ala yɔrɔ la seli faridayara cogo min na o caman fɔra aw ye o fɔra amin seli faridayara nin ɲɔgɔnna su de la Allahu Akbar kira ka sanayɛlɛ la ni seli fɛti bi kɛ su in na de don siga t'a la an bɛ Isra wal Miraji la ani seli fɛti siga t'a la Allahu Akbar abani su in na ye seli fɛti ye siga t'a la seli faridayali o anniversaire ye su in na ye Allahu Akbar Allahu Akbar a dira kira ma sanfɛ k'a ɲɛfɔ a ye o la o sanayɛlɛ min ni Ala y'o kɛ ko a bɛ kabakow jira kira la kira sanayɛlɛnna kɛlɛ wɛrɛ bɛ yen ko a ma Ala ye ko mɔgɔ o mɔgɔ b'a fɔ ko kira ye Ala ye i bɔra silamɛya la ko sabu i ye kuranɛ sɔsɔ an ko ka kuranɛ sɔsɔ cogo di ko kuranɛ ko Ala t'i ye ko aw ti Ala ye ko nka Ala bɛ aw ye la tudrikuhu al-absar mais woni dɔ bɛ arabukan na hali bi a ɲɛfɔ la tudrikuhu al-absar o arabukan kɔrɔ de ye ko ɲɛw ti Ala ye nka pourboire bɛ yen jigi mɔgɔw siranna ko a ti ye nka arabukan min bɛ jigi tigɛ o t'a la o t'a la lan tudrakahu al-absar Allahu Akbar o t'a la siga t'a la ɲɛw tɛna ye ɲɛ tɛna ye n'o de kun fɔra o de tun bɛ ɲɛɲini siga t'o la mais ɲɛw t'a ye dama o t'a bali ɲɛw ti fɛn dɔ ye o b'i ye siga t'o la Allahu Akbar o wulibali Allahu Akbar ɲɛw ti fɛn dɔ ye o b'i ye dɛ siga t'a la n ye nin fɔ ye siɲɛ caman o docteur b'a fɔ n'i ka furakisɛ binna dugu ma ko i kan'a ta bilen siga t'o la ko microbe b'a la siga t'a la mais n'i ye furakisɛ ta k'a lajɛ est-ce que i bɛ microbe y'a la mais docteur ko a b'a la siga t'a la o dɔnna cogo di Allahu Akbar Jibirila kɔni ma na n'o ye a bɛ sɔrɔ ɲɛ wɛrɛ de ye o ye siga t'a la Aïdara Allahu Akbar wallahi ne wulibali ne ma wuli ko microbe bɛ furakisɛ la o ye tiɲɛ don ne ɲɛ t'a ye e yɛrɛ ɲɛ t'a ye nka docteur ye kalan dɔ de kɛ fɛn wɛrɛ b'a bolo ko microscope o microscope in n'a ye ka furakisɛ in don o kɔrɔ k'a jira i yɛrɛ la i b'a ye siga t'o la
Allahu akbar. O kumana ɲɛw ma ye ɲɛ dɔ y'a ye dɛ. O y'a ye. Allahu akbar. Mamadu ɲɛ ni ɲɛtɔ ka kan. Ayi olu tɛ kelen ye. Tiɲɛ don. Voilà. An ka jɛn n'a ye ɲɛ t'a ye. Jɔnni ko ten. Jɔnni ko ɲɛ t'ale ye. Ala. Allahu akbar. Nka n'a ko a bɛ fɛ ɲɛ min k'a ye dun o fana tɛ se k'a ye bilen wa. Ayi. Ala ko ɲɛ tɛ ne ye. Allahu akbar. I ka yɔrɔ lajɛ yan dɔrɔn. Voilà. An ka faama dɔ tun bɛ yan. Président dɔ tun bɛ yan Musa Tarawele. A tun bɛna juma misiriba la a bɛ juma seli ye juma o juma. Allahu akbar. N'a bɛ na ale yɛrɛ k'u ka bere min turu ko sens interdit o plaki n'ale bɛ na a bɛ bɔ sens interdit la a bɛ kɛ faveur personnel. Tiɲɛ siga t'a la. Allahu akbar. Walahi nin ye wulibali ye. A bɛ kɛ faveur personnel ye. E t'a la dɛ. Ayi. Ne t'a la. Allahu akbar. Min ko k'a kɛ sens interdit ye a bɛ fɔ o ye k'o kana a kelen. N'a n'i bɛnna i ka ko banna koyi. Pewu siga t'o la. O don a ti wele bilen sens interdit. Allahu akbar. Fo ale ka taa sa. Tiɲɛ. Nin ye kabako yɛrɛ. Walahi nin tɛ kabako ye. Ala de y'a ka dali kɛ a ko ɲɛw tɛna ne ye mɛ n bɛ fɛ nin ka ɲɛ jɛni bɛ se k'o bali. Maa t'o bali. O b'a ye. A y'a ye. Allahu akbar siga t'o la. Mustafa y'a ye. Tiɲɛ. Yeli dama tɛ dɛ k'a sen da bisatul izzi kan k'a foroki. Tiɲɛ siga t'a la. A bani. Allahu akbar. Ka gɛrɛ masa kelen na kɛ qaaba qawsayni aw adna. Allahu akbar. I n'a fɔ kala fila ni ɲɔgɔn cɛ ko walima o surunyana ka tɛmɛ o kan. Allahu akbar. A ye dɔw ka bonya fɔ sa. Walahi. Ala ye min kɛ Ala tilala. Pewu. Ka n'i yɛrɛ tɔɔrɔ. Jaral qalam wa jafal midad. Allahu akbar siga t'a la. Ala bɛ fɛ ka min kɛ a y'a latigɛ ka ban a tilala pewu. Tiɲɛ. A ye min k'i niyɔrɔ ye n'o dɔgɔyara i ɲɛna i bɛ sɛgɛn. Allahu akbar siga t'o la. A ye min bila i sanfɛ n'o ma bɛn i ma i bɛ ɲani ka sa. Allahu akbar o ye wulibali ye. A bani. Ala tilala. Pewu. Allahu akbar. Iyyakum wal hasad. Fa innal hasada ya'kulu al hasanati kama ta'kulu an-naru al-hataba. Siga. Allahu akbar. Kira ko silamɛw n ba ma Wala. a kana kɛ hasidi ye. Allahu akbar. A ye nin gɛlɛya dɛ. Wallahi. A ko a k'a dɔn walijuya t'a la kutubuya t'a la kiraw ka baraji ɲɔgɔnna ka y'i bolo. Allahu akbar. I k'a dɔn hasidi a ka ɲumanw ko Ala bɛ tasuma de don a la k'a jeni ko hasidiya de b'a bila ka tasuma don a ka ɲumanw na i n'a fɔ tasuma bɛ lɔgɔ jeni cogo min na ko hasidi ka ɲuman bɛ jeni ten de k'a ban pewu k'a sɔrɔ a sigilen don misiri kɔnɔ. Allahu akbar. Ya Rabbi Ala kana s'a ma. Amin. Ala kana an k'a ye. Amin. Ya Rabbi Ala kana an k'a ye. Amin. An karamɔgɔ hasidi sɛgɛnna Tiɲɛ. wa i sɛgɛnnen don foyi t'i ni Ala cɛ ni jahanama fana tɛ. Allahu akbar. Seli tɛ dɛ k'a ka misiri alimami ye Allahu akbar. tant que i ni de gɛlɛyalen don an fa adamaden dɔ nɔfɛ k'o ti balo dugukolo kan ko o hasidiya b'i la i ti fɛ o ka hɛrɛ sɔrɔ ko i k'i labɛn bato tɛ. Allahu akbar. Diɲɛ bato o bato ka di i ye fo k'i sayi sun kana tigɛ fɛn min b'i ni jahanama cɛ sigara dama don Ala kira de ko ten sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Tiɲɛ siga t'a la. Aydra. Allahu akbar. Abu Hurairata b'a lakale a ko kunna ma'a rasul sallallahu alaihi wa sallam Allahu akbar. fa kharajna ma'ahu Allahu akbar. hatta wasalna ila makanin fara'aynahu yarta'ish fasa'alnahu Allahu akbar. qala ni hadisa Abu Hurairah ta hadisa de Siga t'a la.
abuka ka Allah kale sahabo ya ko dondola olu ni alakira tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar kira bɔra u bɔra a nɔfɛ Allahu akbar k'u tora ka taga f'u taara se yɔrɔ dɔ la ko kira y'a jɔ ko kira bɛ ka yɛrɛyɛrɛ a bɛ ka c'est-à-dire ko kira ɲɛda couleur bɛɛ yɛlɛmɛna a jɔlen bɛ ka yɛrɛyɛrɛ fo a ka fini kamankun an ɲɛ b'o yɛrɛyɛrɛtɔ la a fɛ Allahu akbar idra sababu jatigɛra wallahi u ko kira ma ko mun kɛra siga a ko wallahi nin ye kaburu fila de ye Allahu akbar silamɛw don a ko nka ɲangata bɛ ka da ninnu kan i bɛ ɲangata jugu fɛn o fɛn dɔn ala bɛ ka k'o de jigin u kan sisan u kaburu kɔnɔ Allahu akbar o ko kira ma ko mun kɛra a ko kelen in o kun t'a yɛrɛ saniya ka bɔ bawulu la Allahu akbar sugunɛ a bɛ sugunɛ kɛ a tɛ seliji ta c'est-à-dire n'a ye sugunɛ kɛ a t'a yɛrɛ ɲɛgɛnɛ kɛyɔrɔ seliji ta kɔ Allahu akbar o tɔ bɛ bɔn a ka fini kan siga a mago t'a la Allahu akbar a ko o bɛ ka ɲangata Allahu akbar a ko filanan a ye mɔgɔw tɔɔrɔ n'a nɛ ye Allahu akbar namima don tiɲɛ a ti foyi kanu ka fitinɛ don yɔrɔ la ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na k'a ka baara ye nin Allahu akbar ko ɲangata bɛ ka da o kan k'a ka gɛlɛn tiɲɛ kira k'o yɔrɔ la heyi n ba ma n'a nɛ ye Allahu akbar a y'aw nɛ kɔlɔsi Allahu akbar amin a y'a nɛ kɔlɔsi Allahu akbar a ko janɛmɛden caman bɛ yen selibaliya t'u jeni u bɛ seli sunko t'u jeni u bɛ sun hijiko t'u jeni u bɛ hiji ko mɛ janɛmɛden caman bɛ yen u nɛ kama ala tɛ yafa u ma fiyewu Allahu akbar bani akbar nɛ man ɲi mai nɛ man ɲi Allahu akbar ala kira kumana nin kan kosɛbɛ siga t'a la i janto i nɛ na inshallahu min t'a bu ye a to yen min b'a bu ye i ma tila o la o tiɲɛ min b'i yɛrɛ la o ma ban o e bɛ wali lebu ye cogo di e ɲinɛ n'i yɛrɛ ta kɔ wa tiɲɛ siga t'o i la bɛna o ɲɛ dɔn lahara Allahu akbar bani nka hasidi ta bɛ daminɛ yan dɛ i ɲɛ bɛ guwan yan mɔgɔw bɛ tigɛ i la yan tiɲɛ i bɛ tila ka sa ka taa janɛmɛ kɔnɔ Allahu akbar wulibali don Allahu akbar ala jɔnba dɔ tun bɛ yen tɔayi wala wala don dɔ la a n'a ka kalandenw bɛ taama na dugu kɔnɔ a sera yɔrɔ dɔ la dɔrɔn a kirinna a serila ka bin siga u y'a cɛ komi su u taara n'a ye a ka so Allahu akbar ka taa da waati sera a hakili seginna Allahu akbar kalandenw k'a ma ko an karamɔgɔ nin juguyara dɛ wallahi mun kun don siga a ko juguman tɛ a ko aw ni ne tun bɛ ɲɔgɔn fɛ an sera yɔrɔ min na dɛ don dɔ la ne ye mɔgɔ dɔ kɔrɔfɔ o yɔrɔ in na n ye miiri kira ye min fɔ lahara mɔgɔ kɔrɔfɔ la a ko o de ye ɲinɛ bilahi a kirinna de parce que ale delila ka mɔgɔ dɔ kɔrɔfɔ yɔrɔ dɔ la a sera yen a ye hakili jigin alakira ka kuma na a ja tigɛra fo k'a kiri siga Allahu akbar mɛ hali bi anw bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ na yan wallahi k'anw de ye alijinɛna denw ye ni mun ye foyi ni mun ye Allahu akbar a y'a janto a yɛrɛ la inshallahu a y'a janto a yɛrɛ la cɛ fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ alakira fɛ yen wala wala silamɛ ɲuman fila don kelen n'a ka denbaya kun ye rendez-vous di ko su in na an bɛna baro duman kɛ Allahu akbar kelen nana kira ɲininka kisi nɛɛma b'a ma ko ale bɛna taa kira ka misiri kɔnɔ ka taa itikafu kɛ i n'a fɔ ka taa kira ka misiri kɔnɔ hali n'a kɛra dɔgɔkun kelen ye walima kalo kelen walima tile 10 a bɛ t'o kɛ ka ala bato misiri kɔnɔ Allahu akbar cɛ ko e tɛ n ka di ne ye o ko nka ne ye layidu di n ka denbaya ma ko an bɛna masala su in na n'o tɛ ne n'e kun n'a kɛ ɲɔgɔn fɛ Allahu akbar kira ko cɛ ma ko i n'i ka denbaya bɛna min kɛ su in na
k'o ka bon nin da ye ne ka misiri kɔnɔ siɲɛ 1000. Subhanallah. Allahu akbar. Allahu akbar. T'i sigi i ka denbaya kɔrɔ u nisɔndiya yɛlɛ u fɛ u bila sira ɲuman kan kuma ɲumanw f'u ye ala ka sira jir'u la u nisɔndiya o baraji ka bon i ka sa ne ka misiri kɔnɔ itikafu la ye. Allahu akbar. Abani. diinɛ ye man gɛlɛn o Mangale. u banna tiɲɛw de la a min di fɛn tiɲɛ ka sɔrɔ k'o ta ka yira mɔgɔw la Allahu akbar. Atore bi koyi. a y'a janto a yɛrɛ la. Aidra. khairu ummatin fɔra alakira mand'o de ma kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas aw de kɛra mando bɛɛ la sɔ khairama ye muhamadu e mando ka fisa mando bɛɛ ye Allahu akbar. Afurata. mun kama Wala. ta'muruna bil ma'ruf Allahu akbar. Sigatola. aw tɛna walejugukɛla ye abada ka walejugu kɛ fo a k'a tɛgɛ minɛ ka ɲuman jira a la Allahu aw bɛna ɲɔgɔn bila sira ɲuman kan aw bɛna ɲɔgɔn bila ka sinji tugu aw bɛna ɲɔgɔn bila ka balimaya dilan aw bɛna ɲɔgɔn bila ka fandanw dɛmɛ Sigatala. Allahu akbar. o de kama a ka fisa mantontɔ ye wa tanhawn anil munkar Allahu akbar. wa a bɛna mɔgɔw bali ka bɔ walejugu la Wallahi. a tɛna mɔgɔ si ye walejugu la n'a m'a bali Allahu akbar. o de la a ka fisa mantontɔ ye Te. ko mɔdu mandenw kusayara tɔ ye u bɛ mɔgɔw bila ka ɲuman de kɛ Allahu akbar. u bɛ mɔgɔw gɛn ka bɔ walejugu la Te. ni maa min n'i yɛrɛ mankutu ni mɔdu mandonya ye lahara i bɛ ɲininka ala fɛ dɛ Allahu akbar. cɛni kɛra k'i to min Siga. i ko di i ye mun kɛ i ye mun fɔ Allahu akbar. Abani. Allahu akbar. Allahumma fashhad Aidra. an kɔni y'a fɔ Ufora. Sigatola. an ka nin kɛnɛ ye ɲɔgɔnna bɛɛ kan anw bɛ kado di faamaw ma Sigatala. Allahu akbar. Abani. ala b'a dɔn aw y'an seere lahara ala ɲɛ kɔrɔ Te. Sigatala. anw ma nin kɛnɛ si sigi n'an ma faamaw ni yɔrɔ d'u ma Allahu akbar. O ye wulibali. ni mun ye Naam. a ye tile Wala. a ye kɛ ladiri ye Naam. a yɛrɛ ye leyidu min ta a y'a dafa Allahu akbar. Sigatala. n'i kɛra sɔrɔdasi ye i y'i kale n ti faso janfa Sigatola. n'i kɛra minisiri ye i b'i kale n ti faso janfa n'i kɛra polisi ye i b'i kale n ti faso janfa n'i kɛra perezan ye i b'i kale n ti faso janfa a y'a jando a dara kan na Allahu akbar. Wulibali. Abani. anw b'a fɔ dɛ Wallahi b'a fɔ. han Sigatola. anw b'a fɔ an disi gosilen siɲɛ miliyari Allahu akbar. k'an disi gosi k'a fɔ Te. ala Naam. an ye faamaw ta f'u ye Sigatola. sabu anw natara e kelen de la Allahu akbar. Abani. anw ma nata faama na dɛ Ayi. O ma kɛ. an bɛ waso ni nin de ye diɲɛ don o don Naam. an sigi yɔrɔ bɛɛ la an kuma yɔrɔ bɛɛ la an bɛ waso ni nin de ye Te. Kɛnɛ kan. Aidra. faama t'an balo an ti faama ka to dun Te. an ti si faama ka so kɔnɔ Allahu akbar. Aidra. kabini ala k'an da Naam. ala m'a latigɛ an ma an ka yɛlɛ hali faama ka nɛgɛso kan jango a ka mobili Allahu akbar. maa o maa kɛra fitiri wale ye kafiri ka kusi Te. Sigatala. anw ti maa ka ɲuman dogo Ayi. fo ka diɲɛ wuli A tɛ dogo. mawuludiw la Naam. faama caman bɛ bamakɔ yan Te. a caman Allahu akbar. politiki ɲɛmaw b'a la baarakɛyɔrɔ ɲɛmaw b'a la o caman bɛ yen Te. mawuludiw la u b'u seko k'an ye Sigatala. dɔw bɛ misi di Te. dɔw bɛ malo di dɔw bɛ wari yɛrɛ di Te. an t'o dogo Allahu akbar. O ma dogo. an m'o fitiri waleya dɛ Ayi. an b'a bɛɛ fɔ kɛnɛ kan a caman bɛ yen ne yɛrɛ de b'a lisi ka na Te. ani minnu bɛ fini d'an ma Wallahi. an b'a bɛɛ fɔ Bɛ fɔ. anw m'o dogo dɛ Ma dogo. Fiyewu. u ye ɲumanya min kɛ ala k'u sara Ami. mɛ ne bɛ kuma ni min ye kabini ala k'an da Naam. faama tɛ mali la depuis kunu fo n filɛ sigi yɔrɔ min na o faama ka kuma
Haidara ti ala tɔgɔ fɔ kun ko Haidara delila ka na ne faama fɛ ko n k'a dɛmɛ nin na dɔrɔmɛ 1 kungo la ka se dɔrɔmɛ 10 ma ka se fɛn o fɛn ma a k'a déclarer sini n bɛ wajuli dabila. Mali fanga bɛɛ a bɛɛ kabini kunun faamaw ka se bi ma a bɛ faamu wa n'aw ye Haidara ye faamaw fɛ yen a taa n bɛ mɔgɔw kungo la taa n ka so lisi min bɛ yen a ɲɔgɔn tɛ kuluba n tɔɲɔna n ka so minɛna n tɔɲɔna n ka kan ni nin baara in ye a ma diya n tɔɲɔna an bɛ fɛ ka gɛrɛfu kɛ a ye taa kuma faamaw fɛ ayiwa n den kɛra tan faamaw y'a minɛ bin kɛra a kan o n'a ɲɔgɔnnaw anw bɛ tile faamaw nɔfɛ waliden kungo la mɛ a y'u yɛrɛ ɲininka ni Haidara kungo dɔ sera yen u k'o fɔ sini a tɛ Haidara wajuli kɛ k'a mɛn kun. Ne kungo ma s'u ma parce que ka ala tɛgɛ bila ka mɔgɔ tɛgɛ minɛ danga de b'i nɔfɛ. Amin. A ye waso ni nin ye ko aw karamɔgɔ bi waso ni nin ye o tɛ faamaw dama tɛ dɛ Mali waritigiw fara a kan waritigi bɛɛ fara a kan kabini ala kan da waritigi kelen ka bɔ dɔrɔn ko Haidara delila ka na dɔrɔmɛ ɲini ne fɛ a y'o tigi ɲini ka di yan a t'aw karamɔgɔ kumakan mɛn kun. A ma kɛ ala ti sɔn ala ti sɔn ala ti sɔn ala ti sɔn nin ɲɛ in ka suli faama ye wariko kama ala ti sɔn nin ɲɛ in ka suli waritigi ye wariko kama ala ti sɔn. Ansaru y'a bɛɛ kɛ Ansaru aw sara bɛ ala bolo ala kana'aw dɛsɛ sanayɛlɛ in bonya kama ala k'aw kɔrɔta ala k'aw juguw labila ala k'aw juguw labila a sara bɛ ala de bolo Haidara kɛra hɔrɔn ye an filɛ so min kɔnɔ Bangɔni na Morijan Sidibe de y'a di ne Haidara ma ala ka hinɛ na ala k'a dɛ sadiri fitiri wale ye kafiri de billahi al-aliyyil azim a ye yɔrɔ dɔ san ka di yan o kuma cayara a ko Haidara a to yen n ko yɔrɔ dira garibu ma kuma caman bɛ gari a ko Haidara nin to yen n y'o to yen min kɛ a taara Bangɔni a ye n da ka taa ko tari n bɛ yan fɛ wa billahi o don saw de bɛ yen Morijan Sangare n ko n bɛ yan fɛ a ko i bɛ yan fɛ n ko ne bɛ yan fɛ a ko yan da an filɛ yen de ala k'a dayɔrɔ suma ɲumanyaw kɛra an ye mɔgɔw y'an dɛmɛ ala kama gurupuw sanna ka di an ma wajulikɛyɔrɔw la ale Morijan Sangare kelen in fɛ an ka kuran tun bɛ tigɛ arajo da la kuma o kuma ale tun bɛna wajulikɛyɔrɔ la a ko Haidara ko nin bɛ se ka to tan n ko an b'a kɛ cogo di u b'a dabɔ a kama yɛrɛ de a kɛra énergie ye o a kɛra mɔgɔ jugu dɔ ye o n'an ye kalan daminɛ dɔrɔn kuran bɛ tigɛ Morijan ko n k'a sɔrɔ a ka bitigi la an taara gurupu tigi fɛ yen a ko n k'a ta amin o ɲɔgɔnna caman mɔgɔw y'an dɛmɛ ɲumandɔnbali ye kafiri ye n'a sɔrɔla a bɛ ne ka bamanankan in faamu ne m'a fɔ maa ma n dɛmɛ maa ye n dɛmɛ kɛ ma dɔ Ansaru ka bonya fɔ k'a sɔrɔ ne tun b'an k'a fɔ parce que u ko ka don anniversaire ma se fɔlɔ nka ne kɔni y'a fɔ tari ma faamu de u tun b'an k'a yira n na fɔlɔ u tun k'an k'a dogo fɔlɔ n'i y'a fɔ ne kɔni ye u n'o y'a fɔ ye a bɛ faamu an tɛ ɲuman dogo an tɛ ɲuman dogo Barowa
ɲuman dogoba kafiri do kafiri ka kusa yɛrɛ sabu kafiri dɔw bɛ ɲuman dɔn Seydina Abubakar ye kafiri dɔw tanu kafiriw de y'ale kalifa ko Abubakar ko bɔnɛ u bɛ ka silamɛw faga u bɛ ka ɲani da u kan Abubakar y'i dogo ka bɔ a bɛ fɛ ka boli a bɛ taa yɛrɛ kalifa yɔrɔ dɔ la ani kafiri dɔ de natɔ bɛnna ka bɔ dugu dɔ la o ko Abubakar ma ko e bɛ taa min a ko n bɛna ci la a ko nin tɛ ci taa cogo ye dɛ e ɲɔgɔnna tɛ boli dɛ e ɲɔgɔnna tɛ boli dɛ an ka segin ni tɔɔrɔ don an bɛ du i n'a cɛ ni maa min ka tɔɔrɔ kelen y'i sɔrɔ an ka tɔɔrɔ kɛmɛ b'o sɔrɔ e ɲɔgɔnna t'i boli e ye sinji tugu ka sigiɲɔgɔn dɛmɛ ka balimaya kanu e m'an ka boli hali n'an tɛ diinɛ kelen na anw ye kafiriw ye e ye silamɛ ye mɛ e m'an ka boli an ka taa o de seginna ni Abubakar ye ka n'a bila Maka ka tila k'a yira ko Abubakar bɛ ne ka hima kɔnɔ n ka tanga anw ka du tanga pour que k'a faamu bamanankan na kabila ko de tun bɛ yen a ka sin ka fɔ sa ko ɲarelakaw ko k'olu de y'a kalifa walima turelakaw ko k'olu de y'a kalifa o n'a ɲɔgɔnna a ko wa a b'anw ka kalifa kɔnɔ ni maa min ka tɔɔrɔ y'a sɔrɔ a y'anw de sɔrɔ Abubakar balola o bonya de kɔnɔ Maka mɛ don min na a jɔra hijira k'a hijira la u k'a ma ko mun kɛra a ko walahi u ye layidu min ta ko a ma bɔrɔtɔ k'u ka layidu dafara u ka tanga kɔlɔsi ko nka ne Abubakar ma kanu ka to kafiri ka mara kɔnɔ kafiri layidutigiw bɛ yen dɛ kafiri layidutigiw bɛ yen n'u ye layidu d'i ma u t'i janfa fiyewu fitiriwale man ɲi mɔgɔ caman y'an dɛmɛ mɔgɔw y'an dɛmɛ dɛ minnu tɛ ansaruw ye fiyewu caman y'an dɛmɛ Ala k'u sara an tɛ fitiriwale dɛ fɛn o fɛn kɛra an ye an bɛ dugawu k'a tigi bɛɛ ye mais ne ko ne de ma s'i ma fiyewu ko n dɛmɛ nin na bi o de ma kɛ diɲɛ kɔnɔ Ala k'an dɛmɛ summa irtaqayna ila samai khamisa a ko u ye kabakolow bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ n'u bɔra dɔ la u bɛ taa dɔ la f'u taara se kabakolo 5 nan na sanayɛlɛ don n balimakɛ an bɛ min fɔ asilamɛw ye seli o ye farida ye sun ye farida ye jaga ye farida ye nka fɔ a k'a dɔn Ala ma sɔrɔ fɛn dɔw de bɛ yen Ala n'a ka kira ye min fɔ maa o maa man ɲi i ka seli ti minɛ maa o maa man ɲi i ka sun ti minɛ k'a kɛ tɛ dɛ hali ni sara kɛyɔrɔ la i bɛ jeni a y'a dusukun ye a ye kɛ walidenw fɛ a ye mɔgɔw kanu ni hɛrɛ ye Ala bɛ hɛrɛ k'a yɛrɛ ye a y'a janto nin na dɛ ni u ye nin de tunu ka bɔ silamɛya kɔnɔ k'an nɛgɛ ka taa misiri la k'an nɛgɛ ko sunkalo sera k'an nɛgɛ ko an ka taa hiji mɛ mun bɛ hiji tiɲɛ mun bɛ sun tiɲɛ mun bɛ seli tiɲɛ o tora yen n'o tora yen baara tiɲɛna dɛ ne bɛ hakili jigin o de la hasbunallah an sɛmɛnen bɛ an ka Ala de la asilamɛw ni jogo tɛ nin bɛɛ nkalon wa nin bɛɛ dira de Ala yɛrɛ fɛ i karamɔgɔ ta ko tɛ Ala fɛ ko nin bɛɛ bɛ jogo de dilan seli dira ko n'an y'a kɛ a kɛcogo la ko a bɛ jogo dilan sun dira ko n'an y'a kɛ a kɛcogo la ko a bɛ jogo dilan jaga dira ko n'an y'a kɛ a kɛcogo la somɛriya bɛ ban n bɛ mun dun bi o bɛ bɔ silamɛya kɔnɔ Ala ye fantanya ye Ala ka dafɛn de ye ni mɔgɔw ma ban fantanya tɛ ban nka
ni mɔgɔw ye ala ta kɛ fantan mana caya cogo o cogo n bi mun dun bi o bi dɔgɔya o ye wulibali Allahu akbar miliyardɛriw man'u ka wari jagabɔ a jagabɔ cogo la ka hinɛ u balemaw la hinɛ ɲuman na ka makari u la makari ɲuman na faamaw k'u tile ka baara kɛ tiɲɛ kan walahi fantanya ti ban nka min mun dun bi o bi dɔgɔya siga t'a la Aidara ko in tiɲɛ de ma baara kɛ silamɛya tiɲɛ bila la lala Allahu akbar aw ka karamɔgɔw ɲininka fo kira ka hadisa dɔ sera a ma suli de don targhib ko n'i ye naduma tobi ko n'a kasa don n'i sigi ɲɔgɔn nun na ko n'i ma dɔ d'a ma kira y'o jurumu fɔ o ka bon dɛ Allahu akbar k'a ka hakɛ b'i kan na siga kuma kɔrɔma de don n'o tɛ ne mana n ka na tobi cogo o cogo hali n'a man di ni sumalamugu b'a la a kasa bɛ taa don mɔgɔw nun na siga t'o la Aidara Allahu akbar anw bɛ nafɛn min dɔn ye sumalamugu de ye wallahi a ta kura ninnu anw tɛ fɛn dɔn na n'o tɛ n'anw ba tun ye sumalamugu kɛ sogo la an karamɔgɔw kun ka di siga t'a la mɛ sisan u bɛ najiniw ni nafɛn miliyɔn kelen u b'a kɛ ka tobili kɛ i tɛ se k'a dun siga t'a la anw ba tun bɛ sumalamugu de k'a la ani kɔgɔ an karamɔgɔ n'i y'i sigi a fɛ hali bi a mɔnɛ banna siga t'a la mɛ kira ko sɔlasilam n'i ka dumuni kasa seri i sigi ɲɔgɔn ma dɔrɔn ko n'i m'a sɔn i ye sigiɲɔgɔnya hakɛ ci a kan tɛ na kasa yɛrɛ ma tiɲɛ na a kan bɛ de ni se b'i e ye ka na dumuni kɛ k'i fa k'i sigi ɲɔgɔn to kɔngɔ na n'o tɛ na kasa ye diyagoya de ye a ka di a man di fɛnw bɛ yen n'o kɛra daga kɔnɔ o kasa bɛ wuli siga t'o la o ye wulibali yɛrɛ ye nin bɛɛ ye sigiɲɔgɔnya gɛlɛya ye silamɛya nana nin ko ninnu de kama c'est-à-dire an ka balo diɲɛ kɔnɔ ne ka ne tɔɲɔ e kana ne tɔɲɔ an ka hɛrɛ ɲini ni bɛɛ ye n'o kɛra ala bɛ hɛrɛ k'an yɛrɛ ye silamɛya nana de ko diɲɛ ka lafiya bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ o de yɛlɛmɛna bi ka kɛ au contraire silamɛ yɛrɛ yɛrɛ dama bi munna ɲɔgɔn faga ɲɔgɔn hayibu ɲɔgɔn lebu fo n ka lebu dɔ ɲini k'a da nin na mɛ kira ka kuma dɔ sɔlasilam a ko ale mudu kalenna ala la min y'a ci mɔgɔ o mɔgɔ diɲɛna n'i ye lebu ɲini k'i silamɛ ɲɔgɔn lebu ɲini fo ka t'i tɛgɛ d'a kan k'o bange ko i kana siga ale kira kalenkan don ala t'i fa fiyewu fo a k'i malo i ka so kɔnɔ bilahi aliyil azim ala t'i fa fiyewu fo a k'i lebu i ka so kɔnɔ o de la n'a kun nana fɔ kira ye sɔlasilam ko karisa ye jɛnɛya kɛ a b'a tulo b'i kɔrɔ kira kun n ti mɔgɔ lamɛn mɔgɔ dɔ ka wale jugu la fatu don min na Haibara minɛna don min na Haibara ye waritigi yahudiyaw de don wari b'u fɛ se b'u ye u bɛ dulɔ min min hali a dulɔ ɲaga dajilen surakaw t'a sɔrɔ k'a min arabuw t'a sɔrɔ o Haibara minɛna silamɛw fɛ silamɛw donna min kɛ u ka dulɔ dumanba ninnu o y'a sɔrɔ silamɛw bɔ kuma ma mɛn dulɔ min na silamɛw ɲɛ dara o dulɔ dumanba kan min kɛ dɔw ma s'u yɛrɛ la a kasa donn'u nun na min kɛ u hakili jiginna olu kɔni y'u ta kɛ k'u min dɔrɔn k'u min dɔw b'u la u y'a min hali a se ka jɔ a sen kan wallahi an karamɔgɔw tulo b'a la u nana fɔ kira ye a ko karisa ye dulɔ min han o y'a sɔrɔ dulɔ haramuyara min y'a fɔ a ye kira y'a k'i n'a fɔ a m'a mɛn a tilala k'i turu kɛ a ko karisa ye dulɔ min han kira y'a k'i n'a fɔ a m'a mɛn fo siɲɛ 3 kira ye yɛlɛmɛ k'a fɔ e y'o dɔn cogo di dalilu jumɛn b'e bolo parce que kana mɔgɔ lebu kira ye silamɛ ka silamɛ lebu a man di kira ye bon dulɔ dun haramuyara sisan a lawa bɛ dɔw la u kɛlen k'a dumanba in sɔrɔ tan dɔw ma s'u yɛrɛ la
kira ko e ka dalilu ye jumɛn wala ko a bɛ ka dulɔ yɛrɛ fɔɔnɔ siga Allahu akbar ko n bɛ ka fɔɔnɔ ani dulɔ dɔw ye kelen ayi u b'o la dɔrɔn cɛ kisi kasa kisitɔ nana Allahu akbar ha hali ni maa m'a f'u ye bɛɛ b'a dɔn a ye dulɔ min Allahu akbar mɛ o bɛɛ kɔ kira ko a ma ko karisa a ko han ko e ye dulɔ min wa siga a falen don a ko n y'a min Allahu akbar a murutira ko a y'a min siga t'a la ayi dɛmɛ o kɛra min na alakira ye mun kɛ sallallahu alaihi wasallam naam la ilaha illallah a ye diinɛ in lajɛ wallahi kira m'a fɔ a ye jele ta k'a kunci ayi kira y'a ka samara de bɔ a sen na a ka samara sen kelen k'o wala a kun sahaba minnu ka surun kira la olu fana y'u ka samara bɔ u y'a gosi ni samara ye dulɔmina u ye samara ɲɛ damadɔ k'a la a banna Allahu akbar ha silamɛya ye hinɛ diinɛ de ye siga t'a la makari don Allahu akbar taabolo si tɛ silamɛya la min bɛ silamɛw fara Allahu akbar o ti ni hasidiya dama tɛ siga t'a la Allahu akbar ne ye nin fɔ ye siɲɛ caman aw ka silamɛya fara ɲɔgɔn kan bani dɔ ko ale ye tijaniya ye a kɛ Allahu akbar dɔ ko a ye kadiriya ye a kɛ wala dɔ ko a ye sunamɔgɔ ye a kɛ dɔ ko a ye wahabiya ye a kɛ wala malikiyaw bɛ yen sazaliyaw bɛ yen amadu bun anbali ka mɔgɔw bɛ yen o kɔ tɛmɛnen kɔ abu hanifata ka mɔgɔw bɛ yen kɛlɛ bɛ min kɛlɛ tɛ yen bɛɛ k'i ta kɛ wala e bɛna fɔ min ye kɛlɛ ye o tɛ kɛlɛ ye o hasidiya de bɛ kɛlɛ kɛ o ye jumɛn e ye wahabiya ye Allahu akbar e ko sebe ye haramu ye kɛlɛ bɛ min kɛlɛ tɛ yen e kɔni kana sebe don i kana nasi mu a fɔ i ka kalandenw ye ko sebe ti bɛn ko nasi ti bɛn e y'a faamu ten kɛlɛ bɛ min kɛlɛ tɛ yen ne bi sebe sebe n bi nasi mu ni ne ma nasi mu e la o e ka kɛlɛ de ye jumɛn ye kɛlɛ tɛ yen o tuma na an ti an ka balimaya kɛ o bɛ kɛ an t'an ka sinjiya kɛ n'an sera lahara jɔnni ta ye tiɲɛ ye ala tɛna o ɲɛnabɔ wa siga t'o la ayidara mɛ ni sebe sɛbɛnna ko min ko sebe man ɲi ko a ti si i jalakira Allahu akbar siga t'o la min ko sebe ti bɛn n'o ko sɛbɛntigi ti si f'i k'a lebu k'a hayibu k'a bɔ a danbe la a bɔra ala ko la dɛ Allahu akbar a bɔr'o la burusi kɔnɔ arabu dɔ nana kira ka misiri kɔnɔ sallallahu suguna y'a minɛ dɔrɔn a sinna ka bɔ mɔgɔw kɛrɛfɛ misiri fankelen ka siɲɛ ka taa sugunɛ seri yen dɔ pururu silamɛ ko ne ko kira ko a ye fara la Allahu akbar a y'a to yen siga t'a la a y'a to yen Allahu akbar bani a y'a ka sugunɛ kɛ a tilalen bannen a seginna ka na a nan'i sigi kira kɛrɛfɛ kira ko a ma ko yan ye ala ka so de ye ko hakɛw b'a la o ka kan ka bonya wallahi ni sugunɛ y'i minɛ i bɛ ɲininkali kɛ u b'i bila yɔrɔ dɔ la mɛ sugunɛ tigɛ nin yɔrɔ ninnu na sabu ala b'i bato o kɛ ko n y'a faamu k'aw ka nin diinɛ in ye tiɲɛ ye ka sabali mɔgɔ kɔrɔ ka sɔrɔ k'a bilasira siga t'a la bani mɛ n'a kun tugura a ka mɔgɔ dɔw ko u tun bɛ cɛ kunci siga t'o la o de la ala ko a ma law kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik ko Mɔmadu ne kun kɛra mɔgɔ kaana gɛlɛn yaadalen ye a ti kɛ ne na a ti kɛ ne na ko bɛɛ tun bɛ ban i la siga t'o la bani a ti kɛ ne na kira kun tɛ a ti kɛ ne na dɛ a bɛ k'a la siga t'a la o de la ne bɛ kuma n ka mɔgɔw fɛ kuma bɛɛ wallahi ni Hayidara fa nɛnina a ye sabali n'a ba nɛnina a ye sabali Allahu akbar kabini ala ka ne da ne bɛ taa mun tiɲɛna foyi kabini ala ka Hayidara da a bɛ taa mun kɛra foyi ma tiɲɛ siga t'o la don o don dɔ de bɛ fara a kan kɛnɛ kan a kana tɔɔrɔ a y'a to ala ma ni ala bɛ yen dɔrɔn a ye ko ninnu to ala ma Allahu akbar siga t'a la wallahi a bɛ ala jɔyɔrɔ ye a yera Allahu akbar yera dɛ o ma mɔgɔ wɛrɛ nɛni Hayidara kɔ jurumutɔ Hayidara siga
kira jurumunda nenna ka bɔ halalaya la ko ala fa den dɛ o fɔra zamzamiyu ma ka ala galontigiya ko ala ko ye galo ye nabilayi musa ni ala ka ɲɔgɔn na ala ko a ma ko n deli n bi sɔn a ko n ye kumakanɲa 3 d'i ma i da mana fɛn o fɛn fɔ n b'a kɛ a ko ala kuranɛ yɛrɛ y'o fɔ musa sɛgɛnna kojugu u ye kuma jugu bɛɛ fɔ musa ma a ko ala mɔgɔw ye n tɔɔrɔ n'u da ye n bɛ fɛ i ka mɔgɔw daminɛ u k'a to n ka lafiya ala ko musa o tɛ fɛn in na dɛ a ko i t'i to yen dɛ ala yɛrɛ ma to yen n di a t'u k'e to yen la salamata mina nas a ko n kɛtɔ ka dali kɛ n ko aw ti kisi mɔgɔw ma u na fɛn bɛɛ fɔ a ma u na fɛn bɛɛ k'a la nka ne ala ka latigɛ a bɛ taa sira fɛ ayi tɛrɛn min don o bɔ a ɲɛ dɛ a nɔ ala ka latigɛ tɛrɛn o araye bila o araye bila n'i ma araye bila i si ka dɔgɔ ala bi ten de a t'i fa dɛ i bi malo de k'i sigi i tɛ min fɛ fo i k'a ye o ye masa yɛrɛ ka ko kɛ cogo di a ye sabali a ye mɔgɔw to yen n'i degunna setigi ala wele mɔgɔw to yen anw ka ko bi ten de a ye ko bɛɛ to a tigi bolo sanayɛlɛ in bonya kama ala k'an n'aw dɛmɛ mo tarawele mustafa taara min إلى السماء الخامسة فإذا بجهنم مسلمة بغضب الله مودول مصطفى كسنا يلا أنا سان دورونانا أيا سورة جانم بي الله أكبر كما فوتشولا مغو ما مين فامو سنا يلا كواي جانم سورة كباكولو دورونانا كروتي جانم بي سانفه أي أكروتي أي Ameriki bi Ameriki di nga ne taara ne fe bangon na ne bɛ se ka Ameriki yiri la nga a tɔgɔ ye di télé la i b'a faamu ye kosɛbɛ ka sɔrɔ min yɛrɛ taara Ameriki o ma yɔrɔ dɔw dɔn télé bɛ se k'o bɛɛ ɲɛfɔ a ye siga t'o la o bɛ dɔn mais o kɔrɔ tɛ ko Ameriki bɛ ne ka so tumana janɛmɛ yeli kabakolo 5nan na o kɔrɔ tɛ ko a bɛ yen mais ala ye janɛmɛ cogoyaw de yira a la yi Allahu Akbar siga t'a la aha n bɛ fɛ a k'o faamu fɔlɔ a ko a y'a sɔrɔ janɛmɛ dibilen don a ka fin a finnen don mɔni janɛmɛ finman kirikiri min ni kira y'a fɔ ala ka n'a ɲɛ d'a kan yarabi ala ka n'a ɲɛ d'a kan na mamsujatun bighadab Allah a nɔɔninen don k'a ɲagami ni ala ka dimi ye janɛmɛ ka fin ala ka funu b'a kan ورأيت رجالا منقلبين على وجوههم وعلى ظهورهم minnu firilen bɛ u ɲɛdaw kan وعلى ظهورهم صخرة من نار u kɛn bɛ ka janɛmɛ gabakuru de ta k'u biri k'u disi ka janɛmɛ kɔnɔ ka tila ka janɛmɛ farakuru fana da u kɔ kan والملائكة يضربونه بمقامع من حديد janɛmɛ mɛlɛkɛw bɛ ka k'u bugɔ fana ni janɛmɛ nɛgɛkuru ye فقلت من هؤلاء يا أخي يا جبريل فقال هؤلاء اللوتي الذين يأتون ذكرانا من العالمين a ko a ye janɛmɛ den dɔw ye u dalen bɛ u disi kan janɛmɛ gabakurunba talen bɛ k'a da u kɔ kan ka dɔ fari kɔ jenninen don ɲɛ jenninen don u hinɛ ye kira minɛ u ye cogo cɛjuguya la kira ko ala ma nin ye jɔnnu jibirila ma ko nin ye jɔnnu ye jibirila ko n'i ma ninnu dɔn ninnu de ye lutiw ye cɛ minnu bɛ se u cɛ ɲɔgɔn ma diɲɛ na yan la ilaha illallah ala k'an kisi walahi jamana kelen mun bɛ halakira lutiya nin de kama cɛ ka se cɛ ma
mais mun se ka nin ban mun se ka nin dɔgɔya wajulikɛlaw ka tiɲɛ fɔ misiriw kɔnɔ mais olu bolo caman bolo n'i ye tiɲɛ fɔ i bɛ mangoya mais manja bɛ ala de bolo lutiya siɲɛ kelen kɛra ka jamana dɔ halaki mais a kɛra voku ye yan a lakali man di yɛrɛ ala k'an kisi minnu b'a la ala k'u dɛmɛ yarabi ala k'u bɔ a la ala ka hakili ɲuman d'an n'u ma ala ka hakili ɲuman d'u ma ala k'u se k'u kɔ ala k'an n'u dɛmɛ ala k'an n'u kana ala k'an bila sira ɲuman kan na ورأيت رجالا ونساء مصفدات بأسفاد من النار a ko a ye cɛ dɔw ye kun ani muso dɔw u kelen bi k'u bolomata ni jahanɛmɛ nɛgɛyɔrɔkɔw ye وجباههم قد أسودت والحيات مطوقات بأعناقهن u ɲɛdaw finnen don wa u kelen bi k'u kan munumunu ni safinw de ye sajugu jahanɛmɛ sajugu minnu bɔga ka fari u kelen bi k'u kan lamɛnni فتهرى لحومهم ثم يعودون خلقا جديدا u sogo bɛɛ bi jeni k'a ban pewu ala bi tila k'u seki kura ye فقلت من هؤلاء يا أخي يا جبريل ale ko jibirila ma nin fana ye jɛniw ye قال هؤلاء الذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله a ko nin ye tɛgɛma gɛlɛnw de ye aha ala ye dɔɔni nɔgɔya mɔgɔ minnu ye wari b'u kun se b'u ye nka kɔngɔ bɛ mɔgɔw fa u kɛrɛfɛ u ti maa dɛmɛ bakilu man ɲi bakilu man di ala ye a man di mɔgɔw ye a yɔrɔ ka jan ala la a yɔrɔ ka jan mɔgɔw la bakilu man ɲi ala ka n'an k'a ye dɔɔni min b'aw bolo a y'a tila n'a balimaw cɛ garisɛgɛ tigi ye ala de ni hɛrɛ bɔli ye k'a di maa wɛrɛ ma ala bɛ fɛn bila a nɔ na o ka ca yɛrɛ ye bakilu man ɲi dɛ bakiluya man ɲi a ko bakilu minɛ cogo de ye nin sanu ni wari b'u bolo nka fantan t'a kun na ورأيت أقواما بين أيديهم لحم طيب ولحم خبيث a ko a ye dɔw ye dumuni sogo ɲuman bɛ dɔw bolo sogo tolilen bɛ dɔw bolo وهم يأكلون الخبيث ويتركون الطيب mais u bɛ ka sogo tolilen de dun ka sogo ɲuman yɛrɛ to yen فقلت من هؤلاء يا أخي يا a جبريل ko jibirila ma nin ye jɔnniw ye قال هؤلاء الذين تكون لأحدهم امرأة فيتركها ويميل إلى الحرام a ko nin de ye cɛw ye cɛ min muso b'a fɛ mais a b'a halalamuso to yen ka taa walita nɔfɛ a ko olu minɛ cogo de ye nin ye a bɛ ka sogo tolilen de dun n'a kɛra da kɔnɔ a b'a da kɔnɔ fɛn bɛɛ a n'a nugu a b'a bɛɛ jeni k'a ban ka bɔ a bɛ tila k'a dun kun ala b'a segin a cogo la ko nin de ye cɛw ye minnu y'u furumuso to so kɔnɔ ka taa walimuso ɲini kɛnɛma silamɛw lahara bɛ gan ne m'a fɔ ye sisan kira ko min bɛ taa baro kɛ a somɔgɔw fɛ k'o baraji ka bɔ min bɛna taa ale ka misiri kɔnɔ ka taa itikafu kɛ mɔgɔ ka denbaya y'i ka kalifa de ye lahara i bɛ ɲininka o la i ye mun f'u ye i ye mun k'u ye i n'u kunbɛ cogo di o de la n y'a fɔ a ye a y'a jija ka kɛ cɛw de ye cɛ min don dɔ a ka so a ka denbaya bɛ nisɔndiya nka cɛ don dɔ a ka so denw bɛ ɲɔgɔn kɔri musow bɛ ɲɔgɔn kɔri e ko a bɛ na dɛ bɛɛ bɛ t'i suma ten n'i y'o y'i la dɔrɔn siran i ni ala ka jan bilahi ni dutigi bɛna fo dudenw ka girin k'a kunbɛn mɔgɔ tɛ se ka girin ka mɔgɔ si kunbɛn i bɛ siran min ye fo k'a sɔrɔ i y'u nege yira n baw fɛ n bɛ hinɛ aw la ne ni aw ye kelen n'i fama n'u ma u bɛ kɔrɔ to i yeli kɔrɔ nka dutigi de bɛna i dimi ka bɔ dugu kɔnɔ k'i dimi k'i sigi a denninw bɛɛ bɛ siran siran musow kɔni olu bɛ yɔli yɔli la a ko di a ye mun fɔ o ye firawuna dutigi de ye ne y'a fɔ aw ɲɛna silamɛya kɔnɔ jeni bɛ bonya ka tɛmɛ kira kan silamɛya kɔnɔ maa si tɛ se ka bonya kira ye jalamugu meleke t'o la
mbosi ka jan t'o la kɔlɔsi bɛ n bolo t'o la la mais kira n'a ka bonya a n'a musow tun bɛ bololakara kɛ u b'u toro ɲɔgɔn kan k'a b'o la u b'u jɔ ka kurusi kɛ kira bi boli a n'a muso ka ɲɔgɔn dan pourquoi ka nisɔndiya don a ka du kɔnɔ an ka alimami fɛn o fɛn muso mana minɛ da la an na ne y'a bila juma na a muso ka n'i bolo meleke a kan na n'ala ma fara muso in kan a b'a furu sa parce que alimami yɛrɛ ne ye maaba ye ne ye maaba ye ne nana dɔrɔn fɔ musow k'u ɲɔri ɲɔri ah non kira maa kɛ ten dɛ i bɛ kira min nɔfɛ i ka maabaya ne hakili la i bɛ kira dugu ma dɛ kira n'a musow kun bɛ baari ta u bɛ ɲɔgɔn sama u bɛ kurusi kɛ ka ɲɔgɔn da El Mustafa alayhi salatu wa salam u nana nin bɛɛ de bɔ yen ka silamɛya kɛ n'i donna na dɔrɔn i donna jahanɛmɛ kɔnɔ diɲɛ i b'i dimi k'i sigi de hali ni mɔgɔ min ye yɛlɛ ko kuma fɔ i b'i kɛ ten i ni den di kuma muso bɛɛ bɛ siran silamɛ ɲuman ye maa de ye i ni musow ka sigi a ka baroninw kɛ nin b'i yɛlɛ e yɛrɛ b'i yɛlɛ a bɛ ɲɔgɔn ta n'a ja ni boli yɔrɔ b'a ka yɔrɔ la a bɛ wuli ka ɲɔgɔn dan a b'a bolo meleke ɲɔgɔn kan na a bɛ fɔ nin de ma ko ala ka furu nka ɲɛkumu ti nin de b'an bolo yan bi o n'a fɔra min ye karamɔgɔ ye dɔrɔn o b'i funu k'i sigi k'a dimi jalamugu b'i meleke a t'i yɛlɛ firawunɛ don dɛ an ka kira m'an dege nin na ni min b'a la o ka bɔ kɔnɔ a ko n ye cɛ wɛrɛw ye ani musow waliyazu billah u kɛlen bɛ k'u kɔ k'u ɲɛ ye ka u kɔfɛla yɛlɛmɛ ka o bila u ɲɛfɛ segukaw bɛ nin fɔ n b'i kɔ k'i ɲɛ ye ja kuma ɲuman tɛ dɛ kira ko a ye jahanɛmɛdenw ye u tunɔminen don k'u kɔ k'u ɲɛ ye cɛw b'a la musow b'a la كلما ضربوا تلهب في أجسادهم النار ko jahanɛmɛ mɛlɛkɛw mana nɛgɛ bere sigi u kun ko fɔ tasuma bi mɛnɛ u farikolo la ala kan'an kan ye na فقلت من هؤلاء يا جبريل a ye jibirila ɲininka ko nin ye jɛnw ye kun قال هؤلاء الذين يستكبرون على الناس بغير الحق a ko nin tɛ dɔwɛrɛ ye yɛrɛ bonyannaw kɔ minnu y'u yɛrɛ y'a da ka kafa ala ye bonyanni min k'u ye u ye mɔgɔw fili u ka jɔnw ye u ma mɔgɔw maa minɛ n balimakɛ i kɛɲɛ ni mɔgɔw ye i ka kan ka ala de fo munna mɔgɔw b'u suuli e ye u b'u suuli ye ala de tɔgɔ la i yɛrɛ ka kan ka kɛ ala ka mɔgɔ ye ni mɔgɔw y'u suuli i yɛrɛ k'i suuli mɔgɔw tɛ maa ka jɔn ye matigi ye ala de ye kumana yɛrɛ bonyannaw minnu y'u yɛrɛ bonya ɲɛngow fo bɛɛ ka i suuli olu de ye ka sɔrɔ u tɛ tiɲɛ yɛrɛ kan ko olu minɛ cogo de ye nin ye jahanɛmɛ kɔnɔ a y'a janto a yɛrɛ la dɛ yɛrɛ bonya man ɲi n'a ye maa o maa ye ko yɛrɛ bonyana don n balimakɛ ni dan b'a la a to yen ala jugu don kira m'a yɛrɛ bonya tile kelen kira ka yɛrɛ dɔgɔya de la minnu ma ko yɛrɛ faamu olu yɛrɛ tununna pewu ni kira tun bɛ bɔ sɔlɔ silamɛ silamɛ bɛɛ bɛ wuli k'i jɔ n'a y'a sigi u b'u sigi kira k'u ma a kana to ka wuli sa ne tɛ foyi ye n damaro jala dunna den kɔ a kana to ka wuli a bɛ wuli ne ye mun na mɔgɔ bɛ wuli masakɛ de ye mais mɔgɔ tɛ wuli ne ɲɔgɔnna ye kira tun bɛ nin de fɔ minnu m'a faamu olu ko ka wuli ka mɔgɔ kunbɛn ko haramu don ko i y'a bato de ye ko hali kira ko maa kana wuli k'ale kunbɛn ala kira don dɔ la a ye nin fɔ min kɛ a nana a bɔra dɔrɔn
silamɛ dɔw y'u sigi dɔw wulila Asani yɛrɛ wulila o don wa o fana wulila k'i jɔ o kɛra min kɛ kira ko ne m'a fɔ n k'aw kana wuli wa Asani ko i m'a ye dɛ mɔgɔba bonyani ye farida de ye jeni bɛ ye ɲɔgɔnna ye o ka se ka sigi wajibi fana toli kɔnɛ don koyi ka wuli ka jɔ ye o wajibi de ye wa tarikul fardi an m'o ye tilennenya la koyi anw tɛ se ka sigi e natɔ jeni min nin ɲuman ɲɛ ni nin ɲɛda in ye ko i b'i sigi anw tɛ se ka sigi o y'o fɔ kira yɛrɛ ɲɛna anw tɛ sigi dɛ nin ɲɛda in n bonyali ye farida de ye farida toli fana tɛ ɲɛ koyi n'i nana an bɛ wuli dɛ an bɛ wuli maaba bɛ ten de maaba toujours a b'a ni e kɛɲɛ e yɛrɛ de bɛ se ka fɛn dɔ dɔn a cɛ i ka kodɔn ani i ka faamu e bɛ ko dɔ don i n'a cɛ mais toujours ale bɛ fɛ k'a yira e la an bɛɛ ka kan o y'a jɔyɔrɔ ye mais maani n'i y'a bonya a bɛ yaada o de la a fɔra ko ka wuli k'i jɔ maa ye ko haramu don minnu m'a faamu olu y'a faamu ten maa b'i jɔ maa ye o ne y'o fɔ maa b'i da maa yɛrɛ ye o ma haramu kɔnɔ ala k'an bɛɛ sababu ma kuma na o ye n gɔri kun sini o ye juma ye n'a bɔra yan su in na a kana sunɔgɔ dɛ a ye taa ɲɛw jakuya jo ka seli ka ala wele denmisɛnnin dɔw ka ci y'a sɔrɔ an bɛ dugawu k'u ye gurupu dɔ bɛ yen u sera ma mɛnna an bɛ ɲɔgɔn fɛ ko olu ka tɔn sigira denmisɛnninw don pour que ka sɔrɔdasiw jukɔrɔ ma tindi ko ni sɔrɔdasiw y'a dɔn mɔgɔw b'u kɔ k'a b'u tɔ fariya ne ko waati tɛ tɛmɛ u kun bɛna sumaya de ye n k'u y'a sɔrɔ an b'o la an y'o daminɛ o mɛnna an bɛ ka sɔrɔdasiw jukɔrɔ ma tindi an bɛ k'an seko bɛɛ kɛ gundo ni bangi na mais n'olu yɛrɛ ye groupe dilan kama an b'u soutenir wa an b'u kɔfɛ fana maa o maa ko i bɛ Mali sɔrɔdasiw dɛmɛ an faralen don i kan a ka kan an ka dugawu k'u ye an ka seli bɛɛ la ala ka se k'u sabati an ka jamana ka sabati maa caman bɛ kule la n b'a kɛ tan jamana de bɛ yen o n'a tiɲɛna sɔrɔdasiw bolo nin caman bɛ taa k'an to yan dɛ ala kan'a tiɲɛ u bolo ala k'u dɛmɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fɛ k'u dɛmɛ sɛbɛ la u ka jamana in bɔ bolo la ala k'o tigiw dɛmɛ an b'a fɔ denmisɛnninw ye ko an b'u kɔfɛ sɔrɔdasiw dɛmɛni na an b'u kɔfɛ an bɛ se min na an seko la an b'a kɛ an bɛ se min na dugawu fana na an b'a kɛ u y'a gɛlɛya ma n y'a f'u ye an bɛ dugawu k'u ye an b'u kɔfɛ an ka jamana ala k'a kisi an ka jamana ala k'a kisi Mali ala k'a kɔlɔsi farafin jamanaw ala k'u kɔlɔsi ala ka diɲɛ bɛɛ kɔlɔsi ala ka fitinɛ ban diɲɛ kɔnɔ ala ka fitinɛ ban diɲɛ kɔnɔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم انصرنا وانصرنا واهدنا جميعا إلى صراطك المستقيم صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين an bade tebeshir fila la jabaw ni tuyanye ipodram bolon chikena baka an karamoga Sayyid Shari Usman Madan Haidara samba flantan shikin sana yelen kenaka walma ika fo sel farda duru anniversaire kene an b'aw fo ka waliɲuman dɔ a ka ɲɛmadali la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ k'aw minnu tun sɔgɔlen don an na ni wajulu kɛnɛ kɛra aw negela ye walasa k'aw ka diinɛ faamuyaw sɔrɔ a n'a kunnafoniw an b'a fɔ diɲɛ waati caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira ne n'aw la a k'an bɛn wa shukran lakum fi amanillah. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila
ka tiɲɛ